بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى وسلم. Ayiwa, n badenw, an bɛ to ka hakili dɔ di aw ma nin waati in na. An bɛ Mali kɔnɔ, Bamako. N'i bɔra k'i ɲɛ jɔ Bamako kɔnɔna na, i bɛ mobilitigiw ye, i bɛ mototigiw ye, wa i bɛ mɔgɔ dɔw ye, u bɛ nɛgɛso la. I bɛ wotorotigiw ye, i bɛ mɔgɔ dɔw ye, o b'u sen na. Nin bɛɛ ye mɔgɔw ye, u bɛɛ bɛ taama na nin dugukolo in kan, nin Bamaɲare in na. Kumakan kelen b'u da kɔnɔ ko fo n ka n ta ɲini, ko anw m'an ta ɲini. N badenw, nin bɛɛ ko an m'an ta ɲini, nka saya mɛlɛkɛli mawti ko ale bi anw ɲini. Anw ɲina an bɛ o kɔ, an ko an m'an ta ɲini. Mɛlɛkɛ Azarayila ko ale mago b'an na. Ala ka haya bɛ Kuranɛ na ko kul nafsin izaikatul maut. Ale Alahu Taala ye ni o ni da, a b'a bɛɛ fa. N badenw, n'o dɔnna, o takisitigiw, aw bɛ mun kɛ bilen? Ko k'a ɲini aw fɛ, a ka kɛ laadiri ye. N'a ye mɔgɔw ta ni laadiriya ye, ka t'u bila ni laadiriya ye nɔgɔya sira kan, namara t'a la, janfa t'a la, nkalon kana k'a la, recette ka kɔnde a kɔnde cogo la ka taa d'a tigi ma, mobili batiri kana bɔ, a kana sunya, ko ka kɛ laadiri. N'o tɛ, saya mɛlɛkɛ ko ale mago b'an na. N badenw, mototigi in dun k'a bɛ ɲini aw mototigiw fɛ, a ka kɛ laadiri ye, a ka moto boli ni laadiriya ye, moto in yɛrɛ ka kɛ moto halala moto ye, essence min sara ka k'a kɔnɔ, o ka k'i yɛrɛ halala ye, wa i ka taa i ci la, ci minnu bɛ se ka lakale lahara don Ala ɲɛkɔrɔ. Wallahi, jɔn jo t'a la o. I y'a ye. Jo kelen t'a la. An bɛ circulation ye. O tuma, n badenw, o tuma mototigiw ka kɛ laadiri ye, n'o tɛ saya mɛlɛkɛli mawuti b'an nɔfɛ. Mɛlɛkɛli mawuti ko a b'an ni tigɛ. O tuma, yan'an ni ka tigɛ, n'an ye kow kɛ ni laadiriya ye, o tuma saya b'an sɔrɔ, mototigiw, o b'a sɔrɔ an n'Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. O la dun, n'an bɔra yen sa dun, bɛɛ ni batigiw, aw minnu ka baara ye faraw donni ye, aw minnu ka baara ye cɛncɛnw donni ye, aw bɛɛ ni batigi minnu ka baara ye ka minɛnw se mɔgɔw ma, a ye kɛ laadiri ye. Parandi minnu n'a b'olu ta, a y'u sara saracogo ɲuman na. Wa n'a ko bɛɛ ni fa ye cɛncɛn sɛti bɔnbɛ ko ye 13,000 ye misali la, a y'a fa mɛ ka dɔɔnin k'a la dɔrɔn k'a tɔni to ka o cɛncɛn wari tɔ dun. Ko a ye kɛ laadiri ye. Saya mɛlɛkɛ ko a b'an nɔfɛ, bɛɛ ni tigiw. Saya mɛlɛkɛ mawuti ko k'a b'an bɛɛ sɔ cun, k'a b'an niw tigɛ. Ɔ, ni mɔgɔ min y'o dɔ dun, kɛ laadiri ye i ka bɛɛ ni mori kɔnɔna na ani i ka bɛɛ ni barandiya kɔnɔna na. O de ye wasa ye e ma, wa o ye kisi ye an ma. N badenw, n'an bɔra yen, personneltigiw sa, aw filɛ nin ye circulation na, a ye boliboli la, mobili ninnu sɔrɔla cogo di de? Wari ma namara kɛ dɛ, wari ma janfa kɛ, wari ma nkalon tigɛ ka mɔgɔw faga, wari ma faso nafolo yuruguyurugu dɛ. N badenw, nin bɛɛ ye miiri ko ye ani tasi ko ye, ko a ka kɛ laadiri ye. An m'a ye ne bɛ to ka kuma aw ye tuma caman na k'an miiri jigin a ka saya la ani lahara la. O tuma, minnu ye Ala dɔn, minnu bɛ lahara ko dɔn, nin bɛ mɔgɔw miiri jigin mun na? Mɔgɔ min ye nin so in jɔ yan, a sababu kɛra cɛ min ye, o de ye Muhamadu Kazafi ye. A ka dɔrɔmɛ tanw kɔnɔ, a ma fɛn kɛ ne ye, et puis ne ti kuma o kan, nka n bɛ kuma mun de kan? O Muhamadu Kazafi bɛ min bi, o bɛ lahara. Aa, n badenw, nin ye tiɲɛ dɛ, nin ye tiɲɛ ye, o bɛ lahara bi. Saya mɛlɛkɛli mawuti y'o fa, kul nafsin zaikatul maut. Kana ɲinan dɛ, Mali polisiw, faamaw, aw bɛ sirakun na, aw de bɛ ka lakana kɛ, aw bɛ sirakun na, aw de bɛ ka n ka jamana sécurité, aw bɛ ka n ka circulation jateminɛ. A ye baara kɛ ni tiɲɛ ye, kɛmɛ kɛmɛ minɛ na, a y'o dabila, a ka baara kɛ ni kelenya ni laadiriya ye. Papiye woloma dɛ, a woloma, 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 a woloma. Alhamdulillah. O tuma, n badenw, nin waati in na sa, an bɛ circulation na, komi n y'a fɔ a ye cogo min na, an bɛ kan ka mɔgɔw miiri jigin ko dɔw la. Hakilitigiw bɛ ko dɔ ye nin kuma kɔnɔna na minnu bɛ mɔgɔw nafa kosɛbɛ. Mobilitigiw, a ye kɛ ladiri ye, a ye tile, a y'a tile a jogo la, a y'a tile a danbe la. An mago b'an ka jamana ka stabilité la, jamana ka jɔ, jamana ka banba. O la don n'an bɔra yen, nin waati in na an bɛ pɔn sanfɛ, Bamakɔ pɔn. Pɔn jumɛn? An bɛ deuxième pont de sanfɛ. Ni Ala sɔnna, o tuma n badenw, an k'a dɔn jamana in ani dugu in bɛɛ ko min ta ɲini, sinamaw bɛ k'u ta ɲini. K'a ɲini sinamaw fɛ, kɛ laadiri ye, kana nata dɛ, kan'i yɛrɛ fa dɛ, kɛ laadiri ye, ka Ala fo. I ɲɔgɔnna caman bɛ dugu ma, olu ma sen sɔrɔ. E min ye sen sɔrɔ, kana nata mototigiw la, kana nata mobilitigiw la, nata Ala la, i ka nata i ka kira la, ani ka diinɛ n'i jogo la, i k'i janto i danbe la. Sitɛrini i y'a ye cogo di? Mali faamaw, an ka jamana in filɛ dɛ. Aa, Mali a filɛ, a ma bi nka a jɔlen tɛ. Faamaw, a t'a lajɛ a k'a se kɛ jamana in ye yan. A jɔ da i se o. Ne m'a fɔ a ka jamana dɔ faamaw dɔ ka se kɛ dɛ. Mali faamaw se, ne ko n k'o de ka kɛ. N badenw, o tuma n'an y'a dɔn ko kow bɛ laban Ala tɛgɛ kɔnɔ, n'an y'a dɔn ko kow laban ye Ala de ta ye, n'an y'a dɔn ko fangaw bɛɛ bɛ segin Ala ma, n badenw, walahi an kan k'an tilen k'an jogo ɲa ka kɛ laadiri ye. O tuma a balimakɛ Ali Sangare don. N bɛ fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ dɔɔnin ni duman dɔ ye, sabula nɛgɛ la.